Ni mai masura caman zigi bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ u fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunka ani diɲɛ fan wɛrɛw kunka. An b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye ka bɛn ni dimanche mars kalo tile 21 ye don ɲumanakaw fɛ Safo sigida la. Kuranna kalan belebele labɛnna silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarudine internationale FAD fɛ laada don min bɛ kɛ ka bɛn ni selinjini tile 3nan ye san o san. Barawuli cercle la Segu jamana kan Bani Bangedugu la n'o ye tamani ye ɲinanda kɛra Mazara Seri Fila la don ɲumana Safo sigida la min bonyana karama kunbɛ Mali silamadenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usmane Madane Haidara bolo kuranna kala in kɛra ni ka kunjɛ ni dugawu do ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV tɔgɔ la o ye Sadio Sidibe ka taa se Baba Keita Buya Kulibali ani Samba Traoré u ka sɔrɔli an ka jɛ ka ɲɛmada. San o san ni ɲɛnajɛ kelen a bɛ kɛ tamani ka sanga ni selincini baaraw ye nka ka da ko na kɔrɔw kan i n'a fɔ komi b'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an fa an karamɔgɔw sabula jamana kanu min b'a la a y'a kanu ka na nin ɲɛnajɛ in ka na kɛ don ɲuman yan nɔ sabula a yɛrɛ woloba o dalen bɛ yan nɔ min ma to ka na dugawu kɛ Ala bɛ se ka barabara dali nɔgɔya u ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye cogo min na ani fana ka dugawu kɛ Mali sumayali la Ansar cɛden ni musodenw bɔra Mali yɔrɔ caman na hali Mali ko kan min b'a to cogo min na ka ladala kili ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma u ka nisɔndiya jira ka dugawu kɛ Ala bɛ se ka Mali suma cogo min na. An bɛ don ɲuman bi an karamɔgɔ ka misiri la ani an fa n'o ye Samahati Seyid Sherif Usmane Madane Haidara ye an bɛ yan kun min na o ye san tɛmɛnenw na Ala sɔnna san o san karamɔgɔ tun bɛ taa seli kɛ a faso la n'o ye tamani ye o selikɛ senfɛ an bɛ ziyara kɛ ziyara in senfɛ an bɛ wajulu kɛ ka dugawu kalanw kɛ bon ɲina Ala sɔnna o ziyara in bilara seliba la bon an dun bɛ selicini de la o kuma laada minnu tun bɛ lakile tamani n'o ye wajulu ani ziyara ye kalandenw ni karamɔgɔ kanuɲɔgɔnw u y'a laɲini ka o laada lakile don ɲuman na yan karamɔgɔ kɛrɛfɛ a ba kɛrɛfɛ ani a ka somɔgɔw kɛrɛfɛ inshallah o de ye bi sigi kun ye n'Ala subhanahu wa ta'ala ka jɛ silamɛ fana i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala wele yɔrɔ do i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka wele da yɔrɔw ye ka se Ala ka jɔn ma donc ni an bɛ tamani wajibi min ɲini an fɛ n'o ye ka an ka bɛnbakɛw ziyara ka dugawu k'u ye ka an yɛrɛ bɛnba kasi Ala la n'u ka ɲuman ye n'an bɛ yan inshallah basan dalen bɛ yan nɔ cɛbaw fana dalen bɛ yan mɔdɛmɛrɛnin bɛ yan nɔ an bɛ o ziyara kelen an bɛ o lakile yan an bɛ wajulu minnu kɛ tamani o wajulu kelenw fana bɛ kɛ yan nɔ dɔgɔkalan minnu bɛ kɛ tamani o dɔgɔkalanw fana bɛ kɛ yan an b'a bila hɛrɛ minɛ nin kɔnɔ inshallah a ka ɲini Ala fɛ dugawu kɛtɔ Ala k'u jaabi Ala ka san caman jira an na inshallah o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ka sanga ni yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ bi o bɛna ta an fa an karamɔgɔ i n'a fɔ san o san an fɔ cogo min na nin selincini baaraw a bɛ kɛ a faso de la ni o ye tamani ye nka ka da ko na kɔrɔw kan a y'a kanu ka se ka na ɲinanta in k'o ɲɛnamaya a ba kɛrɛfɛ ni o yɛrɛ dalen bɛ silamɛsiw kɛrɛfɛ yan nɔ don ɲuman na a ka di yan nɔ o la silamɛw bɔra yɔrɔ caman Ansar militants bɔra yɔrɔ caman hali jamana kɔ kan u nana ka na u ka hakilina jira ka na u ka nisɔndiya jira sabula u y'a jira k'a fɔ an fa an karamɔgɔ ni yɔrɔ yɔrɔ fɔ olu ye u bɛ tugu a kɔ o de kadara kɔnɔna na a nana hali n'a y'a sɔrɔ misiriba min baara ba ka kɛ nin waati la a baaraw cogo min na a bonya bɛ taa fo hectare 1 ni kɔ ayiwa hali bi baaraw bɛ sen na nka u bɛna ta maaw nana ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔna na min b'a to san o san dugawu kalan min bɛ ni selincini tɛmɛna tamani o dugawu kalan in u nana o de laada la kura yan nɔ min b'a to ka Ala deliw caya ka Ala deli bɛɛ ani tɛmɛ se ka sabati Mali kan cogo min na ani fana Ala bɛ se ka baara wɛrɛ dari nɔgɔya silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛsiw minnu dalen bɛ Seri Fila kabini joona yan nɔ o kadara kɔnɔna na olu ka nisɔndiya jira ni ka tila k'u da don ayiwa contexte min bɛ sen na ka tila ka Mali bɛ se ka lafiya cogo min na. An bɛ Ala wele kɛnɛ kan kuranɛ kalan don ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ka dugawu kɛ silamɛ jama bɛɛ ye komi an b'a kalama san o san an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madane Haidara ni degun mana a bɛ taa seli kɛ tamani a ba kɛrɛfɛ Ansaru yɛrɛ ka tagabolo fana na ni ziyara ma kɛ seliba a bɛ kɛ selincini o ɲina degun dɔw kama an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani baara yɛrɛ kɛcogoya ziyara bilala seliba la
dekun min bɛ n'a sɔrɔ wulila pour que ziyara ka se ka kɛ seliba la san o san n'an taara Tamani kuranɛ kalanba dɔ de bɛ kɛ yen ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔli la ni tɔɔrɔ ɲɔgɔnni na o kuranɛ kalanba in o ala weleba in an filɛ o kɛnɛ de ka bi don ɲuman na misiriba kɔnɔ yan kuranɛ min bɛ ka kalan yan a ka ca ni hɛrɛ bɛ ɲini a bɛ ɲini ni kuranɛ bɛɛ de ye o caman de kɛra yasi fana caman de kɛra dalayilu kairati fana caman de bɛna kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw an fa an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na san o san seli ɲɛsinin baaraw a bɛ t'o kɛ Tamani ni o y'a faso ye nka ɲinan ka da ko na kɔrɔw kan a y'a kanu ka na a ye seli ɲɛsinin ka na o ɲɛnabɔya a don nana o ye Maja Sherif la ye ayiwa o fana baara wɛrɛ b'a la ka sabu kɛ a ba ni o yɛrɛ dalen bɛ a fara Sherif la maa wɛrɛw kan kabila kɔnɔna na a tɛna seli ɲɛsinin ka na o ɲɛnabɔya nɔ nka ɲinan ta in a ma kɛ wansi sabula a kɛra ka da kun dɔ de kan misiriba ni a baara bɛ sen na ni a ye ba hectare kelen ani kɔ la baara ninnu bɛɛ kɛra misiriba in de kɔnɔ ni a kun ye ka se ka arajo caman kɛ min waati ala bɛ se ka hinɛ bɛn ani kɛmɛ u bɛ se ka sabati malidenw bɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni fana ka don fana kɛ an fa an karamɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana ye maaw bɔra diɲɛ yɔrɔ caman i n'a fɔ Mali yɔrɔ caman fana min bato a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ n'a bɛ kɛ Tamani o cogo kelen don maaw bɔra yɔrɔ caman ka na fara an fa an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ka to ka dugawu kɛ cogo min na ala bɛ se ka bɛɛ sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kuranɛ kalanba in ni dugawu ta kɛnɛba in kɛra sibiri marisikalo tile 21 don ɲuman na Mazara Sherif la an bɛ to yen ka Mali silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛmaaba Modibo Jalo ka dakuruɲɛw fɛnɛ ɲɛmada. an bɛ sunkalo seli an b'o de tile sabanan na an bɛ don ɲuman yan n'o ye Mazara Sherif la karamɔgɔ ka misiri belebele an b'o de kɔnɔ ka kuranɛ kalan kɛ komi o ye laada ye an karamɔgɔ bolo san o san a bɛ taa seli kɛ a faso la Tamani seli tile sabanan kuranɛ kalan bɛ kɛ Tamani ziyara karamɔgɔ Haidara ale de y'a daminɛ a tun b'a kɛ ka sɔrɔ mɔgɔw t'a kalama jama bɔra kalama o tugunna kɔ a ziyara la mais ziyara tɛ to waati kelen na waati dɔw la a bɛ kɛ seli cini kɔfɛ tuma dɔw la a bɛ kɛ seliba kɔfɛ bɛɛ bɛ bɔ décision bɛ ale yɛrɛ de bolo ala kɔni sɔnna ɲinan ta ye o bilala seliba la bon comme ziyara bilala seliba la a y'a kanu ale bɛ taa seli kɛ a fa n'a ba de kɔrɔ bon ala sɔnna ba kɔni o dara don ɲuman yan fa kɔni o bɛ Tamani donc ɲinan a yɛrɛ y'a kanu ka seli kɛ a ba kɛrɛfɛ yan n'o ye Basita ye o ni a yɛrɛ a buramuso n'a denw n'u de dalen bɛ yan donc karamɔgɔ y'a kanu k'a ka seli kɛ yan ɲinan o de sababu ye an bɛɛ na a nɔfɛ a ma suda a ma fɔ mɔgɔw ɲɛna mais o bɛɛ la jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la misiriba in a fan kelen bɛ fara ni dun ye misiri jateminɛ misiri bonya a taa fɔ hectare kelen dɔɔnin yɛrɛ b'a kan donc jama bɔra fan bɛɛ fɛ i b'a fɔ ko fɛn minnu dɔgɔdara kalo caman o la an bɛ karamɔgɔ de fo k'ala tanu n'a ye k'ala barikada n'a ye an bɛ kuranɛ kalan min kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ kuranɛ ala k'a kɛ dayɛlɛli ye karamɔgɔ Haidara la ka denbaya ye ani ansaru bɛɛ lajɛlen ani kanubaga bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ hɛrɛ ni samani ye kana don an ka jamana kɔnɔ dekun minnu bɛ jamana in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ kuranɛ barika kama ala ka dekun ninnu wuli ala ka an yɛrɛ kulomagɛ an ka dabagatɔ minnu bɛ yan ni minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ la kɔrɔlenw ni kura an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ taara ninnu bɛɛ lajɛlen na ala ka an yɛrɛw ye ka ladon kɔnɔ ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛw ye ala ka bɛɛ lajɛlen ka hakili bila denbaw bɛɛ kama sallallahu alaihi wa sallam. an bɛ to don ɲuman na Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka bonyaw kɔnɔ wajuli kɛnɛ belebele ɲɛnamayara a fɛ silamɛw ye maaw bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ye wajuli kɛnɛ ba in ngɛnɛ kan an bɛ jɛ ka ɲɛmada hali bi an ka ɲininikɛlaw ka sɔrɔli fɛ. An fan karamɔgɔ san o san ka sanga ni selincini baara ɲɛnamaliw ye a bɛ taa kɛ a fa dugu la ni o ye Tamani ye nka ɲina k'a da ko na kɔrɔ kan a y'a kanu bɛɛ ɲɛnajɛ Mazara Sherif la don ɲuman na yan nɔ kɔrɔ kelen min b'a la o de ye ka na kɛ a ba ɲuman kɛrɛfɛ min ni a tɛ n'a bɛ san dama bɔ
min sen fɛ seli ani duwawu caman bɛ kɛ k'a ɲɛsin silamɛ su fɛn fɛn dalen bɛ don ɲuman na kaburu don in na yan nɔ fo ka taa se a ba ɲuman yɛrɛ ma ansari cɛdenw musodenw u bɔra yɔrɔ caman na hali jamana kɔ kan ka na u ka nisɔndiya ani u ka kanu yira an fa an karamɔgɔ la sabula ni ale ye fɛn fɛn fɔ u bɛɛ bɛ o de kɛ o de kadira kɔnɔna na ɲinan k'a fɔ ko nin baara ninnu ma kɛ tamani a ma digi maa si la sabula a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an fa an karamɔgɔ a ye min fɔ o de don ni jamana bɛ bolo dɔ kan hakilina dɔw ka ta ko sabula ɲɛnajɛ ninnu sen fɛ maaw bɛ bɔ yɔrɔ jan de la n'o dun kɛra sɛgɛn b'a la kosɛbɛ o de kadira kɔnɔna na a y'a kanu kana kɛ don ɲuman na yan nɔ o la maaw bɔra i ko kɔnɔkulu ka na wajulu in kɛnɛ kan a diyara maa caman ye sabula u y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in duwawu ɲini kɛnɛ don u nana fana kana duwawu kɛ an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ko nisɔndiyaba don olu bolo. An nana Sɛri Usumani Madani Hayidara an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an ka jigiya a n'an ka gidi an nana ka na an ɲɛ jɔ a la ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ komi ale de ye sira in siɲɛ k'a yira an na k'a welew da alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala deli vraiment an yɛrɛ bilama an bɛ wasa min ni bonya min kɔnɔ o y'ale yɛrɛ ka laɲini de ye parce que a ye wele min da ala sɔnna an y'o bɛn ka tugu a la o la an ye wajuli san o san wajuli in bɛ to ka kɛ k'a kuranɛ kalan kɛ ɲinan ta kɛra don ɲuman na majaru serifula la an nana ka na an sen jɔ a fɛ ka o duwawu kalanw kɛ ani k'o sufɛ wajuliw kɛ o y'an sekun ye. A ye wele da bɛɛ lajɛlen ma ka se ka na kuranɛ kalan na an ye kuranɛ kalan kɛ wulada in na donc su in na y'a wajuli an bɛ ala de deli san caman bɛ ala bolo ya rabi ala k'u da n'an karamɔgɔ ma ka garisɛgɛ ɲumanw ji ka baaradaw jidi ka karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ma ɲɛma banbagatɔ minnu dalen bɛ yan nɔ an bɛ duwawu k'u ye ala ka ɲini u la ka yafa k'u ma k'u da yɔrɔ nɛma ni kira n'a so bonyana barika salli ala nabi karim. Bamako dɔrɔn tɛ ansariw bɔra mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o la u y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ an fa an karamɔgɔ san o san a bɛ nin lɛdala tile ɲinan ta in hali n'a sɔrɔ a ma kɛ tamani nka tamani ni don ɲuman na a bɛɛ ye hakilina kelen de ye sabula a bɛɛ ye aladeli kelen de ye nka don ɲuman ta in kɔrɔba b'a la sabula an fa an karamɔgɔ a Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale woloba dalen bɛ yan nɔ ani sɛrifila maa caman kɔdira kɔnɔna na duwawu minnu bɛ kɛ a nɛɛma bɛ se silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ani sɛrifila duba maaw fɛn fɛn dalen bɛ yan nɔ o la u y'u ka nisɔndiya jira ka duwawu caman kɛ ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw caya cogo min na. Nisɔndiya min bɛ ne na vraiment an y'an sɔrɔ don dɔ la bi an karamɔgɔ senkɔrɔ n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye vraiment a ye an nisɔndiya k'a sababu kɛ mun ye an bɛ taa tamani de mais an balala ka mɛn k'a yɛlɛmana ka kɛ iya ye an kun kɔnɔ gannen don mun de don mais an nalen a yɛrɛ ye fɛn min fɔ an ye n'o ye gazuwali ko ye vraiment o y'a yira n na anw hinɛ de bɛ ale la o la o hinɛ in kama o makari in kama anw tɔɔrɔ ale la an b'a dɔn hali bi an hinɛ de b'ale la tɔɔrɔ a ko tɔɔrɔ foyi tɛ anw hinɛ de don ni anw karamɔgɔ ale min ye cɛkɔrɔba ye ale min anw fɛ fanga kan ka y'anw na ka tɛmɛ ale kan hali bi n'i y'a ye ale b'anw hinɛ minɛ o b'a yira a bɛ min fɔ hali bi ale b'o de kan o la ale sara foyi t'anw bolo an b'a fɔ ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ani laban ɲuman ala k'o di a ma ala k'a ka denbaya jɔlen to ala ka jamana in jɔ ala ka jamana jɔlen to. San o san ni nin waati ninnu bɛ se ansaru mali kɔnɔna dɔrɔn tɛ hali mali kɔ kan ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ u caman bɛ na min batu kana fara an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan ka na nin ɲɛnajɛ ninnu waliya ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an balimakɛ in ale bɔra fɔ Gambi a y'a jira k'a fɔ ko san o san ale bɛ ye nin kɛnɛ kan ɲɛna yɛlɛmabolo min donna la ko o ma olu bali ka na ka fara an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan ko nisɔndiya yɛrɛ don olu bolo ka se ka na duwawu kɛ ka na duwawu fana ɲini an fa an karamɔgɔ fɛ ko sabula nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw sɔrɔ man di ko waati minnu na ni a possibilité b'u bolo waati o waati ka fara an fa an karamɔgɔ kan ka na duwawu k'a ye ani ka duwawu ɲini a fɛ k'olu bɛ ye o kɛnɛ kan. An bɛ foli kɛ ka taa Gambiyenw bɛɛ ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka na an ka Urdu international ma ani an ka Urdu national an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ ala k'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ala k'an ɲɛmɛ u la bureau national bureau international an k'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka karamɔgɔ kanubagaw fɔ ka jamiyatul ansar dun tɔnden bɛɛ lajɛlen fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an bɛ ala fɔ k'ala barikada ala min ye an nati nin kɛnɛba in kɔnɔ
an b'an fa n'an karamɔgɔ fɔ al-imam na Asir Sheikh Sharif Usman Madani Haidara Salihu a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an nisɔndiyara ka bɔ Gambie ka na yan nakun de bɛ an na adamaden tɛ foyi kɛ kunko adamaden kan ka fɛn min ɲini o de ye ɲani ye ɲumanya fɛn ɲuman hali n'i taara sannikɛyɔrɔ la sugu kɔnɔ i mago bɛ fɛn ɲuman de la wa diina fana na f'i ka diina ɲuman ɲini ala y'an ka ɲini yɔrɔ bɛn yɔrɔ min ma o de ye ahlul bayt kuranɛ ye minnu kofɔ ala y'an ka ɲini yɔrɔ bɛn o de ma ne y'an fana karamɔgɔ Asir Sheikh Sharif Usman Haidara an ye kumaw lamɛn ala ye hakili min di an ma ani an yɛrɛ ɲinini kɛ ni hakili min ye o ye min yira na o de ye tiɲɛ ye tiɲɛ kɔfɛ foyi tɛ tiɲɛ kɔfɛ ala k'an yɛrɛ mɛn karamɔgɔ n'a ka denbaya kɔrɔ an fa an karamɔgɔ a ka wajulu kɔnɔna na a y'a sinsin yɔrɔ minnu kan o de ye ko an ka kun ni ɲɔgɔn ye silamɛya diinɛ yɛrɛ y'o de fɔ nka ko n'a jateminɛ an ka Mali jamana in kɔnɔ bi ɲɔlangosi o de ɲɔ ɲanen don kosɛbɛ o la a ye welewelema da kɛ k'a ɲɛsin silamɛden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an kana dangari ɲɔgɔn ka hadamadenya la sabula hali maa n'a muso ɲɔgɔn cɛ bi maa wɛrɛw b'u data ka don a la ka se ka hakilina jugu don a la cogo min na silamɛya diinɛ yɛrɛ mun fɔ a ye welewelema da kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka ko ni yɛrɛ ye i n'a fɔ ala ye diinɛ ye lafiya cogo min na a ma gɛlɛya foyi don a la a y'a jira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛnɛ don ni duwawu ɲini kɛnɛ don ni duwawu minnu fana kɛra a bɛ minɛ o la a tilala k'a datu sababu min y'an sigi kɛnɛ in kan ni o ye san o san ɲɛnajɛ in bɛ kɛ tamani ko nka ɲina muna nana kɛ Majar Sherif la don ɲuman yan nɔ a y'a da don a la ka ɲɛfɔli caman k'a la kɔrɔ minnu b'a la dɔrɔn o ye ka na ale woloba yɛrɛ dalen bɛ yan nɔ ka na duwawu kɛ a ye ni ka tila ka duwawu fana ɲin'a fɛ ani su fɛn fɛn dalen bɛ Sherif la kaburu donna yan nɔ ka duwawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye o kadara kɔnɔna na a y'a ɲini jama sanuma in fɛ bɛɛ ka duwawu kɛ min b'a to ala bɛ se ka baarabada dali nɔgɔya silamɛ su ninnu bɛɛ lajɛlen ye cogo min na a yɛrɛ tilala ka duwawu kɛ kɛnɛ sanuma in maa bɛɛ lajɛlen ye ko min ma min natɔla sɔrɔ o kana o tatɔla sɔrɔ an fa karamɔgɔ a nisɔndiyalenba kun don wajili in su kɔnɔna na sabula seli hukumu kɔnɔna don baara ninnu kun cɛra ni duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsin i yɛrɛ bakun ma ani k'a ɲɛsin jamana yɛrɛ basumali ma olu de kɛra kɛnɛ in kuncɛli baaraw ye o de b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka yafa ɲama la Nazarala tɔnba Union Européenne ɲɛmaayaso ɲɛma ni musolaka don ko Ursula von der Leyen Nazarala tɔnba Union Européenne ka lajɛ sɛbɛ min kɛra marsikalo tile 20 a y'a jira k'a fɔ Nazarala jamanaw kɛtɔ tɛ ka Irisila jamana taji san hali n'o y'a sɔrɔ ko taji ko gwɛlɛya bɛ Nazarala jamanaw na a barata kurantigɛ bɛ ka juguya Nazarala nka o n'a ta bɛɛ ko Irisila jamana a taji san dɔ tɛ a gazi san dɔ tɛ kunnafonidilaw y'a ɲininka yala o bi nɔnabila ni mun ye a ko Nazarala jamanaw bɛ k'u seko kɛ kuran min n'u ta yɔrɔ ye tile n'u ko ma ko solɛri ko Nazarala jamana ɲɛmaw bɛ k'u seko kɛ o rɔ o kuran yiya in bɛ se ka jamanadenw labɔ cogo min yan'ale kun ka nin kuma jɛ Nazarala tɔnba Union Européenne jakulu min ɲɛsin bɛ Nazarala kurankow ma o ɲɛmaaba yɛrɛ de fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ a man kan Irisila jamana taji walikɛla a gazi ka san Nazarala jamanaw fɛ o kuma kelen fɛnɛ na lajɛ in senfɛ ma min na ni jamana caman fara bɛ ɲɔgɔn kan ko euro wari ye miliyari 90 min Zaratika taara Ukraine jamana ye k'a ka bɔ k'a di a ma Nazarala jamana fila farala ɲɔgɔn kan k'u banamini nafolo ɲini dili cɛ Ukraine jamana ma Hongrie jamana ni Slovakie jamana u kɛmɛ ka bariko min da Ukraine jamana n'o bi Nazarala jamana tɔw bali Nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ ka Ukraine jamana dɛmɛ ni nafolo ye o bariko kelen de cogo bɛ u fɛ ni ka dɛmɛ in bali ka Ukraine jamana lasɔrɔ ɲangi siɲɛ 20 min fɛnɛ bɛ Nazarala tɔnba Union Européenne bolo ka ɲɛsin Irisila jamana ma nin jamana fila Ukraine ni Slovakie y'u banamini o ɲangi fɛnɛ ni kɛli cɛ maa minnu sɔmin ka ja olu ko Ukraine jamana nafolo euro miliyari 90 min kun kan ka di a ma Nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw fɛ dicogo tɛ la k'a sababu kɛ ni jamana kelen wali kelen fila y'u banamini ani kɛli cɛ a bi bɔ a ma Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky yɛrɛ min kun bɛ lajɛ in nɔ bɔlɔlɔ na sira fɛ a y'a jira k'a fɔ wari ma se Ukraine jamana ma a kɛra magosa ye k'a sababu kɛ Ukraine jamana mago sɛbɛkɔrɔ jɔn bɛ nafolo in na ni o ye euro wari miliyari 90 ye
kunnafoniw bɛ ka nani a ye k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump b'a fɛ ka sigi ka fɔ ɲini ani Iran jamana cɛ. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di sira min na a bɛ wele ko Axios bɔlɔlɔ na sira fɛ kunnafoni di sira do. A ko dɔgɔkun saba kɛlen kɔ kɛlɛ bilennen na Ameriki ni Iran jamana cɛ ko Ameriki jamana ɲɛma bɛ ka hakili jagabɔ kɛ sigikafɔ n'u doncogo la ani Iran jamana cɛ. Bɛɛ bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ni ka kɛlɛ bɔ jɔ. Axios kunnafoni di sira y'a yira k'a fɔ a y'a mɛn ka bɔ Donald Trump ka fanga masurunamaw de yɔrɔ. Ko dɔgɔkun saba kɛra kɛlɛ la wa dɔgɔkun fila wali kelen dɔgɔkun saba wɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ a la nka yan'o fɛnɛ cɛ Donald Trump ni a ka kɔrɔsigiw bɛ k'a lajɛ sigikafɔ o labɛn bɛ se ka daminɛ cogo min Axios kunnafoni di sira ka fɔ la. Ko nka min kɔni bɛ fɔ k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ye o ye k'a fɔ jamana filaw ma deli ka kuma minɛ ɲɔgɔn da kabini mankan daminɛna février kalo tile 28. Jamanaw minnu bɛ se ka kɛ teri jamanaw ye i n'a fɔ Misira jamana, Egypte, Qatar, Angleterre jamana. Olu ma ɲɛmaw kɔni ye ciw latɛmɛ jamanaw mɔ Iran ani Ameriki mɔ. Ameriki jamana ka laɲini bɛ se ka kɛ min ye k'o lase Iran jamana mɔ. Iran jamana fɛnɛ ka laɲini bɛ se ka kɛ min ye k'o fɛnɛ lase Ameriki jamana mɔ. O fɛnɛ dafɛ Axios kunnafoni di sira y'a yira tun ko Donald Trump n'a ka fanga ɲɛ tɛ taamasiyɛn foyi la min b'a jira k'a fɔ Iran jamana fanga bin dɔ don. Lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ Ameriki fanga kɔnɔ ni olu ɲɛsin bɛ kunnafoni ɲiniw ma dogodogo ni dugukɔrɔ olu ma ɲɛmaw de welela Ameriki jamana duguma wasabulon fɛ ni o ye Chambre des représentants ye jɛkulu min bɛ o kɔnɔ n'o fɛnɛ ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma. Ɲɔɲɛ min bɛ kɛ bara kɔnɔ ni u k'a ma ko huis clos o ɲɔɲɛ siya de kun don. Axios kunnafoni di sira y'a yira k'a fɔ CIA ɲɛmaaba ni o ye John Ratcliffe ye ani CIA yɛrɛ kɔnɔ maa min ɲɛsin bɛ surasiya ma n'o ye James Adams ye. Alamusa ninnu welele duguma wasabulon denw fɛ Chambre des représentants ɲɔɲɛla bara kɔnɔ huis clos u y'a jira wasadenw na k'a fɔ jɔnguala u ma taamasiyɛn ye k'a fɔ Iran fanga a bin dɔ don sisan k'u m'o taamasiyɛn ye. Ko Ameriki jamana surasiya kɔni bɛ ka Iran jamana sɛbɛkɔrɔ bunde ko nka ko taamasiyɛn foyi tɛ yen min b'a jira ko Iran jamana fanga bin dɔ don. Axios kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka fanga kɔnɔ u t'a dɔn maa kelen yɛrɛ min de bɛ fanga na Iran jamana kɔnɔ ni minɛ bɛ ka kɛ o de ka kuma mɔ ka kɛlɛ in gwɛlɛya Ameriki jamana bolo dakuru ɲɛ kelen. Donald Trump n'a ka fanga yɛrɛ de t'a dɔn maa kelen min bɛ fanga na Iran fa b'a la Tehran ni baara bɛ ka kɛ n'o ka diɲɛ ye kɛlɛ in nɔ k'u bɛ k'o de ɲɛɲini u tɛ k'o ɲɛ sɔrɔ. Iran jamana ye ɲɛdakura jira ani Ameriki jamana ni Bani Israel cɛ kɛlɛ in nɔ. Ɲɛdakura bɛn k'a fɔ mugufilita bɛɛ bolo mugufilita min bɛ se ka arabula kɔnɔ tɛmɛ Iran jamana y'o de jira tile fila in na ɲɛdakura don ka sabu kɛ Ameriki jamana ni Angleterre jamana ka kɛlɛcɛ dagayɔrɔ dɔ bɛ kwaji bolofara la kwaji bolofara min bɛ wele ko Océan Indien kɛlɛcɛ dagayɔrɔ min bɛ wele ko Diego Garcia kɛlɛcɛ dagayɔrɔ. Iran jamana de filɛ ka a ka mugufilita fila fili o Diego Garcia in kan ko in jɔra maa caman hakili fɛ ni ka maa caman jɔrɔ ka sabu kɛ Ameriki jamana ni Angleterre ka kɛlɛcɛw dagayɔrɔ in Océan Indien kwaji bolo la ani Iran furancɛ ka jan kojugu a bɛ ka taa fɔ Australie yanfan de ye. Diego Garcia ni Iran cɛ kilomɛtiri 4,000 ni kɔ don nka Iran jamana ka mugufilita missile balistique filaw sera ka taa Diego Garcia surasiya dagayɔrɔ la a ye nazarala setigi jamana caman jɔrɔ bawo yanni nin kun cɛ Iran jamana ka mugufililen woyi kuma se ka nin n'a ɲɔgɔnna furancɛ boli Ameriki jamana ɲɛmaa caman ka fɔ la. Nin min kɛlen filɛ nin ye Iran jamana fɛ k'a fɔ a ta tɛ arabula kɔnɔ dama ye Ameriki jamana nafasɔrɔ siraw minnu bɛ arabula jamanaw nɔ k'olu dama bon tɛ a bɛ se ka bonni kɛ gun ni gun bawo nin b'o de jira a ye maa caman jɔrɔ. Ameriki jamana maa ɲɛmɔgɔ ye a jira k'a fɔ mugufilita missile balistique filaw minnu filila Diego Garcia surasiya dagayɔrɔ kan ko fɔlɔ o dɛsɛra yan'a ka se bonnen mɔ Diego Garcia surasiya dagayɔrɔ mɔ ko nka ko filanan ko Ameriki jamana sanfɛfɛnw kunbɛnla dɔ de wulila a nɔfɛ
n'o ye intercepteur SM3 ye ni nga tiɲɛ sanni dugu cɛ. Nga kunnafoni di so min ye kunnafoni di Iran jamana ka mugu filile Diego Garcia Angleterre jamana ni Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ kan a kɛra ka bɛn ni kuma ye kuma min ni Iran jamana ma ɲɛmaw y'u kangari da Angleterre jamana ɲɛma ye ministre ɲɛma Keir Starmer juma angɔrɔ k'a fɔ a bɛ ka Angleterre jamana denw bila farati la ni Angleterre jamana dugukolo labilali ye Ameriki jamana ye u ka kɛlɛkɛ pankuru ka wuli ka taa Iran jamana bon k'a bɛ ka tulo kɛ n'a ka jamana denw ni n'o ye Angleterre ye. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Iran jamana ministre min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mɔ Abbas Araghchi ale de kun y'i kangari da Angleterre ministre ɲɛmaa ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ Diego Garcia Ameriki jamana ni Angleterre surasiya daga yɔrɔ in Océan Indien kwaji bolo la ani Iran jamana cɛ kilomɛtiri 400 do. Wall Street Journal kunnafoni di so ka fɔ la ne nin kun dɛ maa si kun t'a dɔn k'a fɔ mugufilita bɛ Iran jamana bolo min bɛ se ka nin furanjɛ boli. Ni Iran jamana ko nazarala tɔnba Union Européenne ma nafara Ameriki jamana ka Iran gɛlɛ ko Iran jamana ni ɲɛsin nazarala jamanaw ma k'u kɛlɛ tajuru sira bere nasira fɛ maa si kun t'a dɔn k'a fɔ a se bɛ Iran jamana ye. Nga Diego Garcia bonni Iran fɛ ni mugufilita misili la ye a b'a dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Iran jamana n'a jɔra ka a bɛ se ka nazarala jamanaw bon. Bawo Iran jamana fɛnɛ ni nazarala gun cɛ kilomɛtiri 3,000 ni ɲari do. Danmarkiw ni Finlandw ni Rumaniw Iran bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ. Ani Faransi cɛ kilomɛtiri 400 do. Diego Garcia min bonnen filɛ nin ye Iran jamana fɛ Océan Indien kwaji bolo lɔ kilomɛtiri 400 ɲɔgɔnna fɛnɛ y'o ye. Iran jamana surasiya corps des gardiens de la révolution islamique o y'a sɛmɛndiya k'a fɔ tiɲɛ do dɛrɛ u ye mugufilita misili fila fili Angleterre jamana ni Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ ka Diego Garcia Océan Indien kwaji bolo la. Kunnafoni dɔw bɛ ka na n'a ye k'a fɔ Iran jamana ɲɛmaw ye yɛlɛma don u ka kɛlɛ kɛcogo la u ni Ameriki jamana ni Bani Israël cɛ. Ni kɛlɛ daminɛ don Iran jamana kun gɛn kun bɛ k'a kɛ n'i y'a kɛ n'an b'a k'i la n'u ko ma ko la loi du talion juguman sara ye juguman ye ko Iran jamana ɲɛmaw b'a fɛ ka yɛlɛma don kɛlɛ kɛcogo la sa a t'i kɛ bilen n'i ye kelen kɛ n'an bi kelen k'i la ye. Iran ka u ka kunnafoni di soba ni o ye Tasnim ye o y'a yira k'a fɔ a ye kunnafoni in minɛ ka bɔ Iran jamana surasiya de yɔrɔ k'a ye yɛlɛma don a ka kɛlɛ kɛcogo la ni jugu ye n'o ye n'i ye kelen kɛ n'an bi kelen k'i la ye ko fɔ Iran jamana jugu k'a dɔn k'a fɔ n'a ye Iran jamana a taji mara yɔrɔ kelen bon ka tiɲɛ Iran jamana na taji mara yɔrɔ caman de bon k'o tiɲɛ a fɛ yen o kɔrɔ ye Bani Israël ma na Iran jamana taji bon do kelen bon Iran jamana na Bani Israël taji bon do caman de bon a ɲɔgɔn ye a b'o cogo la Ameriki jamana fɛnɛ taji cakɛdaw minnu bɛ arabula jamanaw nɔ olu fɛnɛ caman de na bon o cogo rɔ ko Iran jamana jugu n'a ye fili o fili kɛ Iran jamana na bɔ ani sanjɛ ni ka tasuma mana a ka nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen la o fɛnɛ dafɛ Iran jamana wasabulon ɲɛma ni o ye Mohamed Bakr Khalibafi ye ale y'a yira bɔlɔlɔ na sira fɛ X ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye o ye kɛlɛ kɛcogo min labɛn kun bɛ Iran jamana bolo n'a kun ma don o rɔ ko Iran jamana sera don ye o rɔ ka ɲɛsin Bani Israël jamana n'a dɛmɛɲɔgɔn jamana Ameriki mɔ. Iran jamana wasabulon ɲɛma Mohamed Bakr Khalibaf a ko n'ale y'a ye k'a fɔ Bani Israël jamana yɔrɔ yɛrɛ min bɛ a bolo a ka jamana kɔnɔ n'a kɛn bɛ k'o yɔrɔ kɛ a dama yɔrɔ ye k'a fɔ o man ka se ka lasɔrɔ maa fɛ o ka laban ka lasɔrɔ Iran jamana fɛ a ko ye kɔnɔ gango ye yɔrɔ min ko don Dimona ye Bani Israël yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka mugujugu nucléaire bɛ yen de wa yen sɛbɛkɔrɔ lakanan bɛ a sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsi bɛ sanfɛfɛ kunbɛlanw bɛ fa bɛɛ lajɛlen la janwa kana se ka lasɔrɔ bonni nɔ nka Iran jamana sera ka yɔrɔ in lasɔrɔ n'o ye Dimona ye o de y'a to Iran jamana wasabulon ɲɛma ko ni Bani Israël dɛsɛra k'a ka nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni lakana ko b'a jira ko Bani Israël sankolo batɛmɛnsira don
ko mana ko Iran jamana kunye labe minge bani Israela kamu adamine ko Iran jamana sira donye oro Odefena bidanzigi bamananga kuna foni na mi mfarala nyonga kalase awma kuna foni sonyema ya sofe ka benini kumanye ka ufo ka wale nyama maliko na ani maliko ka mununga ka nyamada kambe jien kuma wale na la ka jien